bonsoir des ami secommenc jespère e sal bi trés bonne nouvelle lafami aka du ka fo ko mali sorasiw ye baaraba do kɛ bi ka bendlendi le 28 2023 an b'afɛ ko walawalan dama fo aw sigiro la larme maliyee olu ye baaraba min kɛ bi dogolentɛ mashi la n' de ye aw ɲa be ja munu nani waati na a kɛra se wɛrɛ gawo mara la aka du kafo ko sira do kunbe a kun gelɛlelibe kosɔbɛ mɔgɔ ka tɛmɛ ka da ka banbaciw kun ka cayin kosɔbɛ

ko koni kɛra bi aa du kfo ko ni watina larm mali n enpsac opération cama kɛra bi mai an ye minu soro o de kɛra niye folɔ aka du kafo ko tɔ be kofe kana ni eframasio min nan nin kofe an be o walawalenda aw ma fo aw sigirola ninkan ga ka kɛ male belajele ka ninsonia koye ka daka fen mi ye sware sera min kunbe aka du kafo ko a kungele b gawkaw ma nga ni watina olu koniko aladilab a le fama da ni a wa foiti himblee ni mari surasu te uruguay salaso lasuwarai da meka ba wa komi aw yɛrɛ ɲabe jaula desa nin de kɛra ye bi nɔ ka benni lendi le 2 ao 2023 hali bi larme mali an b' enkrise uni cɛsiri aka du ka fɔ ko an be minfɛ o de lakana ye wa ala ka lakana sabati an la, eh, no ka jamana kɔnɔ ka an ka jamanadee belajɛlekɛ hakilinaklen wa jamanaye i nla sɔnama a be bo nɔgɔla wa an bena be male be ta ɲɛ fenɛ aw yɛrɛ pasira juumi na nini opérasion ɲuma min kɛra bi sewarɛ sira la noo ye gamara ye kayira kfɔ o koñumane krae bi que pase vous ditine sude commentaire